Balimao très urgent et très sérieux. Bien mardi 10 août 2022. Malien Tchena Muso démissionné Makoroba. Anye information tiliman do sur 600. Ko français ou ka avion be ka mogo jigi a Songo. Doya photo cinéma a vocal faraba koro be ka kuma ntaro be ka kuma tamaseki kana ntaro koroboro kana mais metla ka kala au na be je kula je ñongo fe anyo information tiliman sur 100 donc ama ñafo mali autorité mo ina ko enquête kenin ko inka parce que anga surasu fagali mun kara site mali surasu yere bora mali surasu yere bora ka communiquer ke ko avion do de ko avion ko terrorisme ni avion do de tara o te che o te muso ye français di bon a fait me be ka kanga surasu contrôle a bebe ka bon Niger di donc a même ñafo anga autorité transport mo ñana dron nous ye français ka avion ye ou kana la jigi duguma français be kella ñinde la mbe seginga kuma kan ali français avion yanga espace aérien violé mbe segi kuma inkan ali français avion dona Mali espace aérien kono amba deli Mali autorité transport mo fe ku bulu da ou dusula ou kana gri ka fo ku be français ka avion na jigi nous ye français ka avion na jigi wallahi ou be guerre blanc contre la ou bu keleke syndicat ambe na 100 donc ko fo ka nogo bola ko nyafo anga autorité transport mo nyana ou ku aglito ou yerla o yorola donc o ye yoro foloyi yoro folona jume tukuni ka nyafo anga mogo farangena tukuni me seginga kumaka ka nyafo anga autorité transport mo nyana ni terrorisme ni attaque ke nu bolla ka ta Niger parce que amba kalama ka fo ni terrorisme ya attaque ke ni Mali surasu yu gendro be boli ka ta Niger di chaque fois nous attaqué que ni Mali surasu yu gauche dro be boli ka ta Niger di donc ama ngini Mali surasu fe ni terrorisme bolla ka ta Niger angana ta u no fe Niger nantaru no fe Niger u ba fo kame ka ta Niger mo dugula deun de fana faka Mali surasu do fana be kan kono ntaro ni Mali surasu de ne u ye surasu do photo ira anasa ko Mali surasu de do ku be kan kono ku murutilen do asimi contre la olu be propagande de c'est-à-dire que Mali jugu de be ka propagande cea yoro la wala sa ka bela jele bo ijaka donc malien anga aglito yoro la voilà une date for bien mercredi voilà bien mercredi 10 août 2022 aba aketo quoi on la date là quoi on est date de fo bien mercredi de quoi bité jeudi et bien vendredi et mercredi donc nya fanga autorité transport mo ngena information tellement mumbe non amena photo ira o bela jenna o na be je kala je nyongo fe ka fo ame oro mina sanno ko avion ko français ka avion mununde bon attaque fe be ken be ka kebi ni déclaration de guerre de Kenya France flek ka déclaration de guerre de Mali contre la ka fo bela jelen ki aklito o yoro la odo ko songa o mangona me baraka nga ke dans la plus grande sincérité mais yana nga tanya fe ne rebe na boka fen photo ira aula au na nga je kala je nyongo fe malien aya la je avion de photo flena anya be photo ina ou y a une photo ida ko ne français avion di bon aya fana sort en tout cas mais c'est à vérifier aussi mais ni mo mi a cinéma biclo la be mo tambo mais c'est à vérifier de mais en tout cas o de kuma obesina ko français obe ko avion ke ko ka mo la jigi mais mungani e tienye la kikaye anga surasi munu fagara tesit chete muso te français de do obe terrorisme la bon Niger obe anga surasi faga obe tla ka boli ka ta Niger na la anga surasi chi ou ka tout faga Niger français be rapport ke kame ka ta Niger population faga obe kele créer Mali ni Niger che voilà le plan est-ce que vous voyez donc maintenant voka ira aula aya muguna kadi avion woni ken ngedi yani bino an songo bole di aka France avion toji kanka gojine zumandi gojine na kaka sumu jadi se sama bol mali ngi gogoti ga no ya avion bi bizari wo de gani kaka jadi se kaka ji ay wan France ka gojine zumandi jadi se bi wato kan mali soje gogini ga jadi se bombarder aya gan gawno ikan son ko fo Niger da wan Niger no avion huna kam ni avion kan Niger na huna kam aga ka gojine zumandi jadi se bi fo zari il soje ke borbo ba ga buara duram France duram ka mali soje bi fo zari me hon zar da France na ay wana France avion bizarre kan ina avion ay wana te azum kai ta na fondano kan ta avion kul kan yi dia Mali territoire kan man Mali avion no kulima zumen bizarre ay sunu to dia na fondano bizarre ani avion kul kan yi dia kan man Mali avion kulima zumen da dole sai ka avion zumen yo amma na gero ma
Donc avec un kuma cadre là ko français ou avion fla nous tara Niger ou bena mogo jigi antara mogo modèle munu do ma attaque du meka caya nord là ou beta mogo ta Niger ou benu jigi ku parachute ku jigi français ba kele ke sende ka malien on a sigile manga wulanga jode netel wala de mogo la srante foite ni mu ma famia ka famia ni mu ta famia ala ka to ka famia ne gani bora ne information di en même temps aussi ou keleme ka tanga surasu de fana muruti kangono anye information no fana suro ko mali surasu e terroriste munu faga ko do ko de ndaro ni tiendo de c'est à vérifier ko ministre avion in boli ko ka taga sudo ta anta don mogo shukalte mundo ko français ministre avion ta terroriste sumnun kera ko français sudo kumbala ko français boli rapidement katara oluta o mogota donc ko foka no bola bela jelen ko famia malien information ma ba alibide ka nyafo bela jelen na ame oro mina ko bi ko gouvernement est 3 jours de deuil national ta amba fo bravo au gouvernement malien mais ame oro mina bi chers maliens restons très vigilants ou kanatuni anga surasu be kamun fana kono ou be ka taga propagande cheya bi ou be fe kana ni farali de sura ka surasi diagoya fara ka ke malien aklibala en 2012 Francis Katola ka sema mogo armée kana MNLA armée kana ou ye propagande de ke o de ko so ne ouverture média mogo sigile ko ambe propagande na ne be yele quoi Francis propagande de ke ka galon tege ko mali surasu desera ou bolla bobe kana no système klendi propagande de guerre ka taga ayala de mali surasu do be ka assimila gushi awere kan kuma la meya ambiga partager abe fe agata fo hasifi nyaga kande tane masina ka andara ta angulla ta yefembe ke ta sota kono foi voilà ou be kata mali surasu ka kando de ira ndaro ni kan yere donné ndaro ni fefe donné mais quelle qu'en soit la forme de la vidéo ni dabora de ta mali surasu la gushi ni dabora de surase munumbe kele la forona ko la dimi asimi contre la ko la dimi transition contre la ou be kanani confusion de ka ke inafo surasu munumbe sur le terrain asimi commandi au lui mali surasi fembe corona ko marfa bibulu na abaw ni saraka boko mogo mbaw fe o ye asimindi be sigaka mali surasi si kana décourager mali surasi si kana dimi alima sara soro kana dimi mali surasi bekato dogola mali surasi si kana bo réseau kan ko anga dumuni bana ou anga fen bana surasiya ye sutaradi ko mali surasi do de bora ko kangono nta don video en kera dati mina mais o be ka croya di ou bora ni lettre do fana tuguni ko mali surasu do be ka lettre sebe ko lu torola ko lu ka primu chwena ko asimi be ko ka wulolu contrôle ko asimi mali janfa a ben kalon kumadi ka ateto to fangala uyeni mana ko de ke propagande guerre ima ouverture média mo we aya ko si ouverture média mo la de ouverture média fle arasbati fle a ko sula ou be ka on de ke propagande mo ta fo diago ko français propagande kelay Farasi ka propagande do fleni. Farasi ka avion fle kata mogo jigi asongo. Farasi da nga surasu faga tesit. Uba ke inafo ubu noro aun de la san ka diagoya bezunu créer. Est-ce que ka diagoya bezunu créer pour que ayer na maka nyogon kele ngina ka ke Farasi ko. Ali chini a ba la France, ali chini ngene a ba la France. Malien angan ski anga laje. Ube ka nga directrice sabote bibe mais c'est pas grave. Malien aya laje dro. ambiga partager abe fe agata fo hasifi nyaga kande tane masina ka andara ta angulla ta yefembe ke ta sota kono foi wa kwanga na kuma fo fana ko arme monta puissance anyete foi la ya voilà donc une belle propagande de est-ce que vous voyez une belle propagande de mogo munun tusu kasilen do ou be dolu la ou be infiltrer ou la ou ba essayer ka mogo la muruti ka ke inafo asimite ka foi ke armée ka ke inafo asimite armée fait ou ba dabo kamadi nya vidéo jedi parce que mogo be ka partager WhatsApp groupe ga mogo paniquelen do est-ce que vous voyez
ne t'a dɔn vidéo ni kan de don ni fɛn fɛn don mais en tout cas d'abord ka sɔrɔsiw de tɔgɔ tiɲɛ quel qu'en soit kan do o kan tɛ o koko do Faransi de bɛ nin bɛɛ kɔfɛ u b'a dabɔ a kama n'a fɔra ko Faransi b'a kɔfɛ mɔgɔ dɔ bɛ Mali kɔnɔ ala bɛ vidéoman na minnu bɛ Faransi ka baara kɛ minnu bɛ Faransi ka communication tɔ ɲa ka taga fɛ est-ce que vous voyez donc ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ni kana malien si paniquer ni kana malien si bɔ i ja kan u b'a dabɔ a kama de an b'a fɔ an ka autorité de transition mɔgɔw fara ɲɛna tuguni u k'u kɔlɔsi Mali transition ɲɛmɔgɔw a y'aw kɔlɔsi aw ka hakili to aw yɛrɛ la Faransi bɛ ka déclaration de guerre de kɛ an na bi activiste dɔw bɔra bi ko Segu Tunkara ko le fɛn bɛ kɛ Segu Tunkara ye i ni mɔgɔ bɛ kɛlɛ n'i ye ko kɛ service aranda ye i man k'i sigi réseaux sociaux kan k'a fɔ k'e de ye nin kɛ n petit frère Abdul Niang a bɔra a ye vidéo kɛ a taara Gandi ka plateau kan parce que depuis ala ka ne yɛrɛ da ne ma ko diya Gandi ye hali ne yɛrɛ faga n tɛna ko diya ye mais ale kɔni ko ka di ne ye parce que malien bɛɛ ka di ne ye hali Abdul Niang ko ka di ne ye u taara ka t'i sigi sa ka diɲɛ kuma bɛɛ da ne kan mais ne bɛ mun fɔ Abdul Niang ɲɛna Abdul Niang ko ale k'ale de ne ni IBK ka mɔgɔba caman ɲɛ yira ɲɔgɔn na k'olu y'u segow bɛɛ kɛ ne ye non seulement ngalon tigɛ mais e ne kɛlɛ cogo cogo e man ka bɔ k'i sigi réseau kan ka ne ka quartier tɔgɔ fɔ ka tila k'e nin kɛ ne ye ko malgré ça ko ne tɛ k'e to yen ne bɛ ka kuma mun fɔ n'a man di ye i bɛ se ka ne wele privé la k'a fɔ ne ɲɛna ne bɛ kuma caman fɔ a b'i kɔnɔ k'a fɔ ko ne ko b'i ma ne ko n t'i ma walayi ne ko n ko dɔw ka mobili moteur dilanna kɛlɛ daminɛna yen de petit frère Abdou Niang i tilenlen de tɛ kuma yɛrɛ bamanankan ye min ye depuis ala k'i da i tilenlen ye wɔlɔsɔ de ni kuranɛ cɛ i tilenlen tɛ walayi ala mon petit frère Abdou Niang walayi i tilenlen tɛ et puis ne t'i contre la ne bɛ journaliste ko caman fɔ a bolo ko ne ko n b'ale de ma ne ko n tɛ e ma ne ko n tɛ e ma quoi fɛn caman bɛ yen ne ko n tɛ e ma dɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ double G la mais e yɛrɛ fana bɛ double G la Abdou Niang ni ala a n'a kira cɛ i tɛ premier ministre fɛ i ko k'i bɛ sɔrɔsiw de fɛ bon mɔgɔ min bɛ na ni division ye ne y'o ye dɔrɔn ne b'a indexer quoi parce que ne ka vision indica tɛ se ka ne faamuya bon hali u bɛ ka bɔ ka mɔgɔ vidéoman caman bila bi sɔrɔsiw kɛrɛfɛ mɔgɔ bɛ ka bɔ ka vidéoman caman bila bi u ka bɔ dɛ ko non k'u ma sɔn ko vidéoman ka don ko tiɲɛ t'a la ka kuma ɲagami ɲagami n ko ne de bɛ cercle in kɔnɔna na u b'u bila ka kumaw dɔw da di Segu Tunkara bɔra dɛ u bɛ bɔ de Segu Tunkara bɔra ka vidéo kɛ ko ko sɔrɔsiw ma sɔn vidéoman ka sɔn ka taga armée ka fɛngɛ yɔrɔ la Segu Tunkara y'o kuma min fɔ o ye tiɲɛ de ye tan de don kelen ma jɛ u bɛ taa don vidéoman de ka san k'u bila u ka nkalon tigɛ côté bɛɛ la non u bɛ kumaw fabriquer ka kumaw tugu bari mais ne ye mun fɔ o ye tiɲɛ de parce que ne nata tɛ sɔrɔsiw kan adamaden ni nata kɛr'i kan i ka hɔrɔnya i b'a feere a bɛɛ ni ala na kira cɛ walayi ala adamaden ni nata kɛr'i kan i bɛ sɔn diɲɛlatigɛ ko bɛɛ ma Mali vidéoman an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ aw kana sɔn sira jugun dɔ bɛ ka bɔ fɛ pour ton intérêt personnel n'i y'a ye faama caman t'an bonya o dɔrɔn de don ne ye kuma min fɔ kun ne ye vidéoman bɛɛ de ka kɛlɛ kɛ awa ne ye kuma min fɔ tan de don kelen ma jɛ mais ne yɛrɛ bɛ ka minnu yɛrɛ défend u bɛ taa don olu kan o y'a kɛ ne yɛrɛ la o u b'a fɔ ne yɛrɛ ɲɛna karisa ye vidéo kɛ Segu Tunkara bɔ i ka kuma kɔ kari ne bɛ sɔrɔsi nin jogo dɔn quoi n b'a dɔn u bɛ marcher cogo min adamaden k'e tɛ sɔn critique ma k'e tɛ sɔn ladilikan ma ko fɔ e tulola diya kuma de ka fɔ e tulola i ni escroc bɛ jɛ i ni taɲina bɛ jɛ parce que mun ka di sɔrɔsiw tulola e ka to k'u fasa da i kana fu ka nin maɲi diɲɛ kɔnɔ m'a fɔ sɔrɔsi bɛɛ sɔrɔsi caman bɛ ten de foyi tɛ bɛn bɔ mɔgɔ caman b'a fɔ ne Segu Tunkara ni mɔgɔ i tilen ka na k'i bɛ transition in dɛmɛ bi ni mɔgɔ i tilen ka na hɔrɔnya ni danbeya la k'i bɛ transition in dɛmɛ bi wallahi billahi ne Segu Tunkara ne bɛ k'i fɛ mais caman de bɛ na u tɛ na transition yɛrɛ dɛmɛni kama u bɛ na farali de kama est-ce que vous voyez petit frère Abdou Niang filɛ na tile kelen ma kɛ premier ministre Choguel fɛ hali Choguel nali sini a b'a bila ka page sanfɛ bon ale ko k'ale bɛ transition fɛ transition premier ministre ye Choguel de e ko k'e t'o fɛ hali sini a t'a fɛ hali M5 mɔgɔ bɔli mun kɛra ka Choguel buruja a y'a bila ka page sanfɛ vous voyez donc o b'a yira k'a fɔ toi tu n'es pas sérieux donc o yɔrɔ dɔn don sinon mɔgɔ juguya tɛ ne kɔnɔ mais ne bɛ mun ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲa walayi mɔgɔ juguya tɛ ne kɔnɔ mais ne bɛ tiɲɛ de fɔ tiɲɛ man di tiɲɛ man di mɔgɔ ni kelen tɛ tiɲɛ tɛ se ka diya i ye bon ne bɛ mun fɔ o ye tan de kelen ma jɛ awa mɔgɔ si juguya tɛ Segu Tunkara la donc an y'o page tourner an bɛ don an ka kuma sɛbɛnw kɔnɔna na donc maliyɛnw an bɛ mun ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna u bɛ ka ni plan de tracer Mali contre la
donc ka yira bela jeli ngena ka fo u ye avion munun bla kana a photo fleni a songo u ye kanu do akoro ko koroboro kanido anga je kala me ayya muguna kadi fuga avion woni kani gadi yani bino an songo bore di aka France avion tojin kanka gojine zumandi gojine na kaka sumu jadi se sama na bol mali ngi gogoti ga no ya avion bi bizari wo dega ni kaka jadi se kaka ay wa France ka gojine zumandi jadi se bi wa to kan mali soje gogi ni jadi se bombarder ay gan gawno ikan son ko fo Niger dai wa Niger no avion huna kam ni avion ko kan Niger na huna ka aga ka gojine zumandi jadi se bi fo zari il soje ka borbo ba ga buara duram France duram ka mali soje bi fo zari me hon zar da France na ay wana ga kan ngadi dama zabi zari kan ina avion ay wana te azum kai ta na fonda no kan ta avion kul kan yi dia mali territoire kan manti mali donc fo bela jena beya isano ube ka kuma koroboro kana donc oro de kundu ko ira bela jena donc ni te ke video jam bayi ambe video blanc oro la malien ni de kundu ka fo bela jeli ngena plan be kulu mali contrôle o de plan ni ala ka mali nyuma bo u ka janfa jugu kona la malien o de kundu ka fo bela jeli ngena harama de ika da iyere la même nya fo video manu ngena en tant que ambe escroquer la yera man nyogonche ambe kofla jegala yera man nyogonche an yera ma te nyogon fe ambe nyogon buruja mo be do an nyogonche mo shitan bunya mo fo bela jeli ngena ne re do défend olu yere wula ka ta ne contredit non surasu ka fotite ou ya ke tanto de ni ya amase ka ta avion filmer parce que surasu a kokera ta kata a ben galon de yi ne da fo nyana a fefe be ka bo a bebe galon te de la ne da fo nyana che horon ikake horoni billahi tallahi a ben ala na krache donc ama munya fo bela jeli ngena mali video manu ne ba obede ka kelela wallahi ala ibaro fanente na jo banente na dien burujali madane ga mais Sékou Toungara reste toujours maître de lui-même donc rien ne va me reculer mais aramadin kanya fo bela jena aramadin ni turanga lonko don la ibe malu ubende ke uye ben don la ko chamana ube video manu ne be transition ere ça dit que video manu ere dama be transition na ube video manu pousser no contrôle la chien chama be échecita parce que ne be chine bu ni tienche ni alamade ni toura tien ko ki jigida alaka ala bi sauver mais non man galon tege dabla ni tem mali croy sorasi munu be ka o pousser kaka bo Sékou Toungara yana moluya ay bo aka kuma nyami ka tugu bari c'est très grave donc ka fo bela jelengena beki aklitu iyerla ka fo bela jelengena soyons nous-mêmes ka fo viromani bela jelengena an bela jelenga mbulu di nyogoma ka fo viromani bela jelengena c'est l'union qui fait la force mais naman tege di nyogoma nan tro ni jahiliya na an yeraman nyogonche ni viromanu ganga ne phobie parce que ne bede ka keleke ne mbla bede place là wallahi ala mais tangi na wana quoi nataba wana il ne voit que le bout de leur nez il ne voit que leur poche ni ne farafin halaki ka bla dien beko hal niye arjana daile kanga do ni yurugu wardi do mo be taka jahanama kono a beninga jana teke che wallahi ne ken be kan sego ke je sais que ne be tien de ka je sais que ne mu fo kunu ku yu bankanga mo o te do tien de don bi tien de do chini munu be ka bo o be ka o yere la molu yadi aw don nyabola aw muso nyabola mais ay ke horonye aw kana do faux débat do kono na faté débat mununa parce que ay aw be ka keina fo aw be ka ne de contredire alors que ne ba aw ni tienke aw ni tienche donc aramadenya la ay sabali walay bon aw be ka munu défend ou tigelen do aw yere la mais o dalen maintenant parce que ba do ne horonde ba do ne be ka tien de funyina bon ba o pousser ne war don di muna tro be bo ka al ne war da do ma bi o be bo ka ne fani baneni al ne do wole ba mako kono bi ka war dama a beni ala che o be bo ka ne neni ka soro ne Sékou Toungara ne be ka bede ka keleke wallahi ne be ka bede deme ne be fait virement bede ka yere so mais virement do di bana ils sont pas sérieux quoi on était tout là quoi ni ne Sékou Toungara ye mo ka mo yira ka foko karsa mai wala tigi maindi fo ite bembo mais bente ken galonde ka na ye mo fara aw ka ko yaw do e ka soro taw do e don la be ke problème ni a beninga jana tike che ne be bede ka kelela mais ne te mo laje ne be ala de laje aw be ko gadni aw shi juwa tene kono billahi tallahi aw shi juwa te Sékou Toungara kono ala ka akli nyuma daw bela jelema o de kundo aw kambe
Ciao, ciao.